Radio sabu kan bawo aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 o tanango sera anw fɛ yan o waati kelen kan o filɛ ni Bakari Sidibe kan mantuba la Barigola kaw fɛ yen nɔ kanbaw o waati kelen fana bɛ an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la juma tɛmɛnen Mali kura a jɛkulu o ye taama kɛ kun juma tɛmɛnen ka taa Yanfolilakaw fɛ yen o ni Yanfolilakaw ye ɲɔgɔn ye sɔrɔla ka taa préfecture la o taara u ka sɛbɛnw o di préfecture ma Yanfolilakaw fɛ yen juma tɛmɛnen ka sɔrɔ k'i kunda Barigo kan 8 mars musow ka dantɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin musow ka hakɛ ma san 664 de bi ye musow ye laɲini min kɛ ni ka ɲini diɲɛ selekina tɔnba fɛ ko ka u ka kɛ kɔlɔsi a kɛra Lamɛrikɛ jamana kan Chicago Isa Kawudin ale kalafili ko maa caman hakili b'a la ka Asimu Goyita kɛ u ka kandida ye Kɔrɔbarikaw fɛ an b'a ladɔnna k'a fɔ RHDP ale ye cɛli kɛ siɲɛ in na ka da kan yɔrɔ kun kelen b'a la n'o tun bɛ perese ni parti jɛkulu caman bolo ko a bɛɛ lajɛlen bɔsulu la k'a di RHDP ma kalafili tɛmɛnen min bɛna lase aw ma aw balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu dɔn Ala ka bi tile di aw ni ne ma o délégation crime bibi na Maliden kɛmɛ olu ko Mali kura maaw nana sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka jɔ fɛn minnu la bi minnu bɛ se ka yɛlɛma don Mali ko la a da ye sɔrɔdasiw ye wa sɔrɔdasi minnu ni olu kɔni bɛ dɔw bɛ fanga la bi o ye jɛkulu bila juma tɛmɛnen ka taa Yanfolila ka taa hakilina kɛ Yanfolilakaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuma min na Fiji Mali o y'a hakilina caman o fɔ o lajɛrɛ senfɛ ɲɔgɔn ye min senfɛ o y'a jira k'a fɔ Yanfolila kɔni mara bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ politique kuma walima politique maaw ka kuma maa min b'a lamɛn Yanfolila mara la a man ca ka da ka jamana san 20 ani kɔ fila bɛ politique maaw bolo wa ko min kɔni ka di Yanfolila minnu kun b'a ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan o ye min lase min ka di Yanfolila n'a mara ye bi u ka yɛlɛma don ko bɛɛ lajɛlen na o dun o ti kɛ abada ni a ma bila bolo kan bolo min n'o ye ladiri mɔgɔw ka bolo ye misalila sɔrɔdasiw o siratigɛ la mara donna k'a fɔ o ye lajɛrɛ min kɛ ni Yanfolilakaw ye o tilalen k'o la te ɲɛsi préfecture la sɛbɛn dɔ de dira ka taa di préfet ma o sɛbɛn o y'a jira k'a fɔ maa minnu yamaruyalen don ka kɛ Yanfolila jɛkulu min yɛrɛ sinsinnen bɛ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka lahalaw la o ye maa min sugant'o la Yanfolila mara bɛɛ lajɛlen o kɛra Karim fɛn min n'o ye Adama Sidibe o kɛra o ni préfet hakilina caman jira ɲɔgɔn na ka da kan ko jɛkulu ye n'a y'a sɔrɔ Mali bɛ ka baara min kɛ sisan n'o ye furancɛ fanga baara ye n'o ye transition ye ko jɛkulu de sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka transition dɛmɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ la ko a jɛlen ka fɔ ɲɔgɔn ye ni dɛmɛ bɛ yen walima ni hakilina bɛ yen ni bɛ taa ni ɲɛtaa ye tiɲɛ kana kɛ kalonkan na ko jɛkulu sigilen bɛ o de kama o de kosɔn o ye a yira préfet la k'a fɔ baara kɛko ɲuman o sigilen bɛ k'o kɔnɔ nin waati in na a ma ɲɛ min ko Monsieur Goyita tuma min na n'o tilara nin jɛrɛ in na Yanfolila o y'a wajibiya k'a fɔ ti ɲɛ da Badigo kan o cakɛ ɲɔgɔn b'a dɔn n'o yɛrɛ aw balimakɛ Karim Sidibe ale faso la k'u fɛ ka ti ɲɛ da o kan a dun o kɛra bonya ani karama ye o taara ɲɛ da fo Badigo kan min n'o kɛra juma tɛmɛnen hakilina caman jara ɲɔgɔn na o senfɛ wa o ye hakilina minnu de o y'a ye k'a fɔ Mali kura ko hali bele kuma de bɛ sen na o ye min kelen fɔ Yanfolilakaw ye o sigaraw kelen de ka Badigo la walasa baaraw ka daminɛ joona ka da ka ko kɛbɛ nin bɛɛ la maa dɔw bɛ k'i bolo mana bɔ kaban k'a fɔ u bɛ kɛ maire u bɛ kɛ fɛnw ye ko an bɛ nin bɛɛ la fɔlɔ
kalafili min bɛna le fɔlɔ o ye referendum ye o referendum kofɔlen sariya min kan ka ta walasa jamana ka kɛ kura ye o sariya kisɛ yɛlɛmali an ka sɔn walima an kana sɔn ko n'u b'a bila sen kan o ye hali ni sen fɛ walasa wuli ka se ka bɔ tɛ cogo min na an fɛ yan Mali la ko ka o fɛɛrɛ o bolo da 8 mars 1857 8 mars 2021 san 164 ni san 4 o dafara nin kɛra Chicago 1857 degun sera musow ma kosɛbɛ u ka hakɛ kuma kɔlɔsi u ka adamadenya kun bɛ nin kan durugo bɔgɔ la o siratigɛ la u nana ye k'a fɔ u ye faranga murutili dɔ kɛ o murutili labanna fɛn min ma u y'a ɲini biɲɛ seginna tɔn b'a fɛ k'u k'a lajɛ sa ka hinɛ musow la ka da ka musow kɛlen tun bɛ o waati la baarakɛminɛ de ye min mana bɛn cɛw ma u b'o kɛ musow la nin don de sa amaladonna k'a fɔ wulikajɔ de kɛra k'a yira k'a fɔ ko musow fana ni hakɛ ka kan o hakɛ dili n'o kɛra 1857 kana se bi ma kɔni ko o san kunbɛn dɔ de ye bi ye o san kunbɛn amaladonna k'a fɔ baara caman bɛ kɛ a la bi an yɛrɛ fɛ yan Zegwa an bɛna bɛn jɔnni ma ko k'an ka ɲɛlɛnni ye ɲina ka da kan amaladonna k'a fɔ hali n'a sɔrɔ faaba la o bɛ sugantiliw kɛ ko an yɛrɛ fana fɛ yan musow bɛ muso minnu n'u ni lakodɔnni ka kan musow bɛ minnu n'u ni sɔgɔma dɔndɔnni ka kan o siratigɛ la ɲina a tɛna na kɛ i n'a fɔ o Karim Sidibe ka tali ayi an bɛ deli ka minnu bila sɛgɛsɛgɛli la u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yanni waati cɛ yanni kalo ni sali cɛ ni bɛnkan min na o na kɛ laseli ye k'o ɲɛsin aw ma Madame Buhari Fatumata Fune Esamakɛ ale ye minisiri Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ musow ka lahalaw ma ale kɔni kuma sɛbɛkɔrɔta kununko k'a yira k'a fɔ musow ka hakɛ san dama in kɔnɔna na k'a sɛbɛkɔrɔ terikɛra kosɛbɛ a nana laban a nana ye k'a fɔ ko n'a wulila ni gɛlɛyala ko don a da ka jugu musow de ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o siratigɛ la Madame Buhari Bintu Fune Esamakɛ a y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma min kan ka don Mali la o y'a ye k'a fɔ ka musow ka hakɛ d'u ma lakiga yɛrɛ kɔnɔna a kuma fɔra ko ka musow bila u ka minɛ u kɔnɔ ko hali n'a sɔrɔ dɔɔnin bɛ kɛ nka ko a ma kɛ a kɛcogo min laɲininen a ma k'o ye o la kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ Mali gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a k'a lajɛ ka yɛlɛma don kow la kota min dilen bɛ musow ma kalafili nasiraw la ko k'a kota kɛ lakika yɛrɛ kɔni ye Madame Danbele Wulematu So ale ye kafo tɔnba min bɛ Mali la n'an b'a fɔ ma ko kafo a y'a jira k'a fɔ kafo musow kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a bɛ ɲɛsin o de ma k'u k'i cɛsiri siɲɛ in na Mali yɛlɛma Mali kura ko o ko kɛ baarakɛminɛnba ye walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna na Madame Danbele Wulematu So a y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ min fɔ o y'a ye k'a fɔ musow u ka hakɛ min n'u sigilen bɛ k'o kɔnɔ halisa ko a ma se a dan na o ma kɛ ka se a dan na fɔlɔ a nana ye Mali kɔnɔna na halisa kalafili min bɛna kɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ 2022 ko jɛkulu caman nin bɛ yen bi minnu bɛ fɛ ka Asimi Goyita kɛ kandida ye o fɛn min n'o ye Isa Kawujim ale ka jɛkulu b'o la n'o ye CMAC o ye lajɛrɛ kɛ kunun o lajɛrɛ min n'o y'o kɛ o y'a jira k'a fɔ ko Asimi Goyita ka candidature tamaki t'a la k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ a la ka d'a kan ko sariya bɛ fɛn dɔ fɔ sariya fana bɛ boloda sariya min bɛ se ka yɛlɛma don kow la ale Isa Kawujim a n'a ka maaw a y'a miiri ja a y'a jira k'a fɔ ale kelen tun tɛ parti caman bɛ yen walima jɛkulu caman bɛ yen minnu ni olu kɔni hakilina ye min ye ko ka Asimi Goyita ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka d'a la fana i n'a fɔ Isa Kawujim y'a fɔ cogo min ko e yɛrɛ k'a jɛngɛ k'a lajɛ Mali yɛrɛ politique maa min bɛ bi walima fana a kɛra maa bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na candidature la Mali sigilen bɛ makɔnɔni min na walasa ka Mali kɛ Mali kura ye ko o maa bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na n'o tɛ an bɛ waati min na comme ça u ɲɛ bɛ fɛn fɛn na bi n'o ye parti politique ɲɛmaa kɔrɔw ye o ɲɛ t'a la k'a fɔ i bɛ se k'i bolokun jɔ maa kelen si la ninnu na min bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Isa Kawujim a y'a jira k'a fɔ o siratigɛ la ko a kuma fɔ k'i k'a ma jigin a b'a fɔ k'a fɔ ka tila k'a fɔ ko o siratigɛ la fɛn min o la min
Assimi Goïta o y'a aja k'a fɔ min ka fisa o la sa kɔni a fɔra ko ni maa min kɛra fanga o maa ye ko i sin tɛ don kalafili la nka a fɔra fana k'a fɔ vice président ya k'o t'a la o wajibiyara k'a sigi n'o tɛ sariya yɛrɛ gafe kɔnɔna na ka ɲɛ a filanan ko ni maa min y'a laban fana ni Assimi Goïta ni maa nana caya yɛrɛ k'a fɔ ko a ka ɲi ka kɛ candidat ye ko Faransɛfan kalo sabanan de filɛ nin ye wa k'a bila walasa ka kalafili labɛn i n'a fɔ a fɔra fɔ cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ kɛra kunungo Bamakɔkaw olu fɛ yen Côte d'Ivoirekaw fɛ yen député 255 olu sugantili tun bɛ yen sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna masikalo tile 6 ma a bɛ i n'a fɔ RHDP a candidat fanba kɛmɛ sarada ko 70 tɛmɛna ka kɛ député ye hali n'a sɔrɔ a jaabi la k'i ka bɛɛ lajɛlen ma di fɔlɔ ko nka an bɛ waati min na komi sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ PDC yɛrɛ faba kun yɔrɔ min o ye Yamusokɔrɔ ye ko RHDP a ye Yamusokɔrɔ bɔsi PDC la o ka tila FPI o min n'o faba fana ye o Yopɔgɔ ye a san 10 de filɛ o FPI senkun tɛ kalafili la o kɛra sababu ye kosɛbɛ ka FPI k'a manɔgɔ Yopɔgɔ o kɛra sababu ye fana RHDP a ye Yopɔgɔ sɔrɔ Yopɔgɔ kelen pe député min b'a kɔnɔna na député 6 o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko RHDP minisiri caman bɛ yen u bɛɛ lajɛlen kɛra député ye parti ASI AZOP ale kɛra député Albert Mamadi Touakeuz n'ale ye UDPCI o cɛ n'a jaabi kɛra Balawu ye PDC nana yira k'a fɔ ko namara kɛra a ko la kosɛbɛ o siratigɛ la kalafili jaabili dili o kɛra sababu ye fɔɲɔgɔnkɔ kɛra tuguni hali n'a sɔrɔ a ma kɛ ɲɔgɔn na koba ye min bɛ se ka kalafili tiɲɛ ko nka k'an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛra wulikajɔ ye k'a jira RHDP walima minnu ye kalafili labɛn k'u ye namara o sɛbɛkɔrɔ kɛ Sénégalikaw fɛ yen Ousmane Sonko ale min ni a tun bɛ garde à vue la ko kunun wulafɛ da yan fan o y'a ka garde à vue ko o y'a bɔ ka d'a kan ko mankan cayara k'a daminɛ araba la ka na se juma ma maa min bɔnɛna nin na Sénégal maa 5 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛna a nin na min kabiri ala ye Sénégal indépendant yɛlɛma hɔrɔnya d'a ma min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Sénégal k'o de kɛlen filɛ nin ye n'o tɛ Ablaye Wade o gɛnna ka bɔ fanga la o n'a ɲɔgɔnna kasara ma deli ka k'o la ko nka min kɛlen filɛ nin ye ko Macky Sall maa caman kumana fɛ u y'a wele yɛrɛ k'a jira la k'a fɔ kɛlɛbana min bɛ Sénégalikaw fɛ n'a ma fɔ ko médiateur ye wele se Macky Sall ma ko a bɛna taa a k'a lajɛ ka kuma joona ko n'o tɛ ko in bɛ taa cogo min na n'a ma kuma fɔlɔ ni ngara dabaw walima minnu ko k'u bɛ Ousmane Sonko wulila bi k'u kɛlen bɛ ka bin tɛnɛ sini tarata ka taa bila araba la k'o bɛna wuli ka jɔ bila sen kan walasa k'a jira Macky Sall la n'a y'a bɛnna ma k'a Sénégal k'a bɛɛ lajɛlen fa ko n'o tɛ k'a fɔ a bɛna sago n'a dungo kɛ nin cogo in na ne fɔ e bɛ minɛ k'o don kaso la walima k'u ka adamadenya bɔ o don galama la ko an b'a ladɔnniya k'a fɔ Sénégal population kɔni wulilen bɛ wuli min na o ye jaa minnu yira o y'a fɔ ko maa minnu bɔra ko a ka ca n'o bɛɛ lajɛlen ye sigi kɔni kɛlen bɛ bi ka question jumɛn don a yali Ousmane Sonko o bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ni ɲɔgɔn cɛ wa o kuma bɛ nin bolo k'an bɛ waati min na komi sisan maa caman wulila hali diinɛ ɲɛmɔgɔ tigilamɔgɔ olu ye wele se Macky Sall ma ko a k'a lajɛ ka bɔ ko in kɔ nin cogo in na ko n'o tɛ Ousmane Sonko ko n'a ma kunnaja ko a dancogo la ko gɛlɛnba de filɛ a bolo ni bɔra a ko la kaban wa ko siran kelen bɛ muso ɲɛ min na o dɔ de filɛ nin Sénégal titɔ filɛ nin muso dɔ fɛ wa o y'a sɔrɔ ale o ɲɔgɔn na koba tɛ muso minnu bɛ yen maa salonin kama ni jamana nana ci o kama o ko bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ o jamana bɛ ci fu de la minnu bɔnɛlen filɛ nin na n'o bɔnɛlen nin na muso fɛ muso min n'olu ta ye mɔgɔ ma se ye u ka so u ka yɔrɔw la ko politiki ani muso ko a yɛrɛ n'a nasira de filɛ nin ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Sénégal ka caman wulila bi ka welewele da ka ɲɛsin Macky Sall ma ko a k'a lajɛ ka kuma n'a ma kuma Sénégal bɛ tiɲɛ cogo la min n'a barika bɛna bonya kosɛbɛ Bilimanikaw fɛ yen coup d'état min kɛra n'a bɛ ɲin ka kalo 1 bɔ bi a kasara ko kura araba tɛmɛna a sɛbɛkɔrɔ cayara maa 30 o bɔnɛna nin na sɔrɔsiw de y'a kɛ ko in taara ka sɔrɔsiw bolo da a laban kɔni kɛlen bɛ kamanagankoba ye population tɛ ka se jama tɛ ka se ka dɔgɔya hali dɔɔni tuma bɛɛ dɔ bɛ fara jama kan wa o jɔlen don jɔkuru min na k'a fɔ de ko bɛ n'u bolo jigin nin cogo in na ko bɛ gɛlɛya yali sɔrɔsiw bɛna kɛ cogo di a bɛɛ lajɛlen dun fana ka fisa olu ma a fɔ ye ko ka coup d'état nin bɔ a cogo la ko kɔni kuma t'a la su cayara kojugu o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kuma o tɛ ka se ka don ni ɲɔgɔn cɛ cogo sugu si la
birimani bilama a gɛlɛyara kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka f'aw ye ni ala ma kɔrɔ k'aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka sani n ka nin babu ni kuncɛ n bɛ foli se Zeguwakaw bɛɛ ma an ye waati min kɛ ɲɔgɔn kɔ denbaya ko a n'a nasira don nka maa minnu n'u ye n wele n b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waliɲuman dɔn ka d'a kan adamadenya ye fɛn dɔ ye kanu foyi t'o o fura t'o la o siratigɛ la fɛn fɛn kanu n b'u bɛɛ fo tile fila min na y'a kɛ Balogo la a kɛra weleli dan ye wa nin y'an nalen sa kɔni o la ne bɛ aw fo k'a fɔ aw ye n'ala ma kɔrɔ k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kelen ka bisi in na o la san'o cɛ o ye k'an bɛɛ de aw k'an bɛɛ o waati la hakɛto bɛ yen nka Sala Mamadu